Méthanol chimique toxique de denmisɛnnin fɛnɛgɛni mɔgɔ mugan ani kelen faga bar dɔ kɔnɔ min kɛra East London kalo tɛmɛli nin produit kofɔlen k'a bɛ ye kiribifɛnw de la minnu bɛ don jamana kɔnɔ sira jugu kan. Tunisie fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Enada Rachid Ghannouchi ka ɲininkaliw kɔfɛ labilala anti-terroriste cakɛda fɛ ka kɔn u ka sariya sunba yɛlɛmali ɲɛ. Fanga sɛnɛmatɔnw ye jalaki bi jamanatigi Kais Saied kan k'a b'a fɛ ka jagoya fanga bi u ka jamana kan. Kenya, Rigati Gachagua ani Martha Garuya ye ɲɔgɔn sɔrɔ barosigibaa dɔ senfɛ Nairobi min baro kumakan fanba tun bɛ tali kɛ yurugu-yurugu kan. Maroc, Israel finitigiw ka ɲɛmɔgɔ Aviv Koyavi ni Maroc jamana ka minisiriso min sigilen don jamana lakanali ko kunna ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan. Se ka teri ɲɔgɔnya siraw jiji u ka jamana kɔnɔ min gɛlɛyaw bɛ senna jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a san fila ye. Ghana dɔnko ni seko tigi Ibrahima Mahama ye san 3 kɛ baara kura dɔ kan min bɛ wele ko Red Clay Studio ka lamɔ ani kalanbolo sigi u ka sigida mɔgɔw kun ta Mali mara fanfɛyɔrɔw la k'a bɛna nin baara in to senna se ka kɛ misaliya ye dunuya denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma u ka se k'u yɛrɛ dɔn ni k'u ka taabolo dɔn.